Ambalma wani yangma bikibaram bambolo kala sama ode ko maliam munu be kokan uluka jekuluba mi be ni OSS DM ni o Conseil supérieur de la diaspora malienne ay wani jagulingo nya yira ka foko ni ko ale ka lanyini ye mi ode ko kalata munu be na ke anga jamana kono octobre kalola ni oye ay wa député kalata ye ko o koni ko nyongiri doni folo ko cogo mina mi yere ye maliam munu be kokan ulu koni be se ka lasigidon koni soro ay wa anga député global aywa mi yɛrɛ ye CSDM ye ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ san caman bɔ aywa maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ye a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ cogo min na olu kɔni bɛ se ka maaw sɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ na olu kɔni hakilinataw fɔ an ka wasabulon kɔni na nka ko a bɛ san caman bɔ fo sisan aywa ninnu kɔni ka laɲini kɔni ko o kɔni o tɛ ka sabati aywa ko n'i y'a ta k'a lajɛ gouvernement fɛn o fɛn mana na jamana kɔnɔ olu bɛɛ b'a fɔ kɔni ko olu bɛ na nin bila sen kan nka si tɛ kɛ aywa sɛbɛ kɔni na aywa o de la olu kɔni b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin waati in na ni u bɛ se ka ko o ko kɛ ka aywa élection ninnu nata ninnu k'olu kɔni ɲɔngiri cogo min na maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'a don sariya kɔnɔ kɔni ko olu fana bɛ se ka maaw sɔrɔ an ka wasabulon kɔni na k'o de kɔni bɛ diya olu ye kosɛbɛ aywa CSDM kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ ka laɲini ye min ye de o de ko n'i ye mɔgɔ minnu kɔni bɛ kɛ aywa assemblée kɔnɔna na ni olu ye députéw ye ko n'i y'o ta 100-100 sara la ko temps kɔni o ka kɛ maaw ye minnu bɛ bɔ aywa maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu kɔni dɔw la aywa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Gawo aywa an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni sanba minnu nana olu kɔni kɛra sababu ye ka dɔ fara aywa ba kɔni ji kan aywa o kɛlen kɔfɛ kɔni min yɛrɛ ye foro caman ye minnu kɔni bɛ aywa badaw la ni olu ye maloforow ye olu kɔni caman kɔni ji taara don olu kan aywa ni a bɛ ka kɛ tiɲɛni yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan aywa kunnafoni minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko k'a ta Bamba fo ka taa bila Watagun na n'olu ye yɔrɔ ye minnu bɛ Gawo kɔni na aywa a yirala k'a fɔ kɔni ko yen kɔni foro caman kɔni bɛ yen an bɛ yɔrɔ min na sisan forotigiw kɔni sirannen don kosɛbɛ u ka aywa sɛnɛ kɔni laban cogo la aywa ni kɔni kɛlen bɛ kamanaganba ye aywa Gawo nin waati in na o de kɔni kama Gawo ɲɛmaaw kɔni bɔra ka taa forotigiw kɔni lajɛ aywa cogo min na ni gɛlɛya minnu kɔni b'u kan ni ko ninnu bɛɛ kɔfɛ ni ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ u la cogoya min na aywa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la